ngani kabo ala fe shetane iblis lainu toroma. Amban sindi ni Allah Ta'ala to barkama ya alami bien hina lokole tigi ani lahara hina krengrele. تابع سورة زمر. Ambi Zumar sura no fetula. Naam. قل Muhammadu afo يا قومي ya ne ka mogo إيمانوا ay barake على مكانتكم akalla halayaka إني nere Muhammadu عامل nere bna barake فسوف amewo me ta'lamuna abina chendon من abina mogodon يأتيه عذاب nyangata abina mogomima yogozi na abina tigi dogoya ويحل waya hillu tingini bina ke عليه atigika عذاب nyangata bina jingaka muqimun min duminembe aha قل يا قوم اعملوا على مكانتكم. mamna ala kira sallallahu alaihi wasallam na ye kira yalla se نعم. ay fembe fo mais o beko kafiru nun ko ti farala bo unna na nyini sisa نعم. u ka laje ka da'awa nyere de jo نعم. kira yalla se li nga jo beki resoro bo akuma نعم. bo ala ko ka foye ya qaumi نعم. ngamogo imalu ala makanatikum ay baraka kala halayaka akwati bo kafiriya minka نعم. no de jarawe na kwa bito kafiriya de ka mana ay to ka ya ka baraka ayere ka yetala إني عامل. nerebna baraka nga yetara ala min foy فسوف تعلمون. fasawfa nga meome تعلمون. mamana janya surunyana نعم. ta'lamuna man abna mogodon يأتيه عذاب nyangata bina jingi mogo minga yuhuzihi na bina tigi dogoya kamalo الله أكبر. ويحل عليه عذاب مقيم. wa nyangata bina jinga ka fana nyangata miye bada badaye nyangata foloi o je ki fa kelela walma ki nyama نعم. nyangata fulana o laharata o de ye nyangata e muqimun abidumide نعم. ati segitala de yatihi azabu yukhzihi nyangata bini ma mimbi dogoya نعم. ki malo ki fa o kara badru do نعم. kara badru do jombi wolo flande nena والله. u siri jurula وسبع. ahararu kara joyi نعم. mana aza nyangata nana yukhzihi mimba dogoya o mana waya hillu mai ka do nin be kofe jingini bina keku عليه atigilamaw ka minnu bana ala koma عذاب مقيم. nyangata bina jingu ka muqimun nyangata min duminen be ati dabla daim نعم. na إنا na ika do ne ala أنزلنا de jingini ke عليك kana e muhammadu ma al kitaba qur'anina للناس kana di mɔgɔw ma bilaqi a jingina ni tiɲɛ ye فمن اهتدى ni maa min ganana ka sira ɲuman minɛ فلنفسه i y'a k'i yɛrɛ ye ومن ضل nka ni maa min ye sira bila dun فإنما ko in bɛ cogo min na يدل عليها a y'a k'a yɛrɛ de la وما أنت wa e muhamadu kɔni ma kɛ عليهم mɔgɔw ka bɛ wakilin k'u ye beretigi ye أي فيو kuranɛ ye ko ban mɛ mɔgɔw k'u ti sɔn mɔgɔw k'u ti sɔn mɛ kuranɛ ye ko ban mɛ diɲɛ bɛ taa نعم. adamaden dɔw ala yɛrɛ de y'u da ni balaw ni fitinɛ tɛ نعم. u ti foyi fɛ ala y'u da ten de o mɔgɔw bɛ yen وسبع. mɛ mɔgɔ ahararu hɔrɔnw yɛrɛ dɔnnaw ka kan k'u kɔlɔsi a tigilamaw la parce que ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko dɔw yɛrɛ bɛ yen u ka diɲɛlatigɛ tɛ foyi ye tɔɔrɔ
ko wa ala kɛmɛ ka dɔw fana da u ka diɲɛlatigɛ tɛ foyi ye hɛrɛ kɔ o tuma na ni ani ni fila fɛn o fɛn bɛnna a b'u bɛɛ mara u ka minɛnw kɔnɔ voilà mɔgɔw bɛ ten de koyi wulibali don walahi wulibali don dɔw dacogo y'o de ye hɛrɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u t'a fɛ bɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u tɛ fɛ k'a to yen fo n'u dɛsɛra o mɔgɔ danganiw bɛ ala fɛ u ka cɛsiri ye silamɛw kɔ ka don ɲɔgɔn ma silamɛw ka fara mɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ silamɛw ma n'aw farala a fanga bɛ ban a ka fanga bɛ ban wa a bɛ dɛsɛ a bɛ min ɲini a t'a sɔrɔ n'a ma bɛn o tuma na maa o maa bɛ igiraasu kɛ bɛnbaliya la ka wuli ka dulɔki don o kama danga b'a tigiw kan wa ala t'u faga ka ɲɛ fana o tɛ kɛ fiyewu a b'a janto nin de la o tuma na nin yɔrɔ yaatihi azabu an tɛmɛn'o kan inna anzalna ilayka alkitaba muhamadu ne de ye jigini kɛ e ka alkitaba kuranɛ na a jigin kun ye mɔgɔw de ko ye koyi tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ don wulibali don i mana kuranɛ fan o fan c'est-à-dire silamɛya ko de ye yarɔ silamɛya kɛra cogo min na sisan u ka dayatu dɔ bɛ yen cɛkɔrɔba de don a fatura a salon n b'a a ɲini ka d'i ma mais ale ni muluhidu fɛn o fɛn cira ɲɔgɔn na a y'a bɛɛ bin ani wafa sultani ye ɲɔgɔn sɔrɔ y'a dɔn o muso in i b'a fɔ ko kabakoden don quoi mais ani cɛkɔrɔba in cira ɲɔgɔn na u ma lahaza kɛ o a y'a gosi k'a bin bon a n'an ka silamɛw fana ye sigiko caman kɛ mais ale ka kuma a ko u y'a ɲininka ko anw tɛ silamɛw ye a ko la a ko anw tɛ silamɛw ye cɛ ko a ma ko ani siya mɔgɔ dɔ de tun bɛ débat la parce que cɛ in ye muhamimu de ye quoi bon jalamugutigi ninnu caman bɛ yen siya mɔgɔw de don a n'o de tun bɛ débat la a don mais fɛnkɛ y'a ɲininka Mukadim Barnamaji y'a ɲininka ko anw tɛ silamɛw ye a ko ayi Ibrahim jazakumullah khair Ibrahim Kholi a fatura ala salo an kila kɔni Azhar mɔgɔ dɔ don dɛ a ko an tɛ silamɛ fiyewu a ko an tɛ silamɛ dama tɛ dɛ an tɛ silamɛ wa an nana ka silamɛya malo bilahi a ko bi ko an ka mɔgɔw don cogo lajɛ silamɛya la ko zani kelen kelen o de don kelen kelen ko mɛ ala kira tile la ko kabila kelen de bɛ wuli a n'a ka dukɔnɔmaa bɛɛ kana tuubi a fo ajani kuranɛ ko ten munna parce que silamɛw kira tile silamɛw u sera ka mɔgɔw mara u sera ka muɲu mɔgɔw ye u sera ka sabali mɔgɔw ye u mana ni dusubaya ye u mana ni muru ye u mana ni bere ye o la mɔgɔw donna silamɛya la mais bi an ye bɛɛ neni an ye bɛɛ dɔgɔya kira min nana o taara ka kafiriw to yan e yɛrɛ tɛ silamɛ ye e bɛ se ka bɛɛ don i ka sira fɛ i tɛ se c'est-à-dire cɛ ko an tɛ silamɛ ne y'a faamu ale yɛrɛ bɛ seliya bi su a mɔnɛnen de don a ko an tɛ silamɛ wa o dama tɛ dɛ ko an tilala ka silamɛya malo ka ala kira ka diinɛ tɔgɔ ci ka kuma suli mais ale yɛrɛ bɛ seli a kan bɛ min ma ne y'a faamu wa a ye tiɲɛ fɔ a ye tiɲɛ fɔ k'a fɔ ko anw ni kɔfɛmɔgɔ ninnu bɛ taa jɔ ala kelen na n b'a a ka bon hakili ma an ka karamɔgɔw bɛ wajuli kɛ ka kumaw fɔ i bɛ bana i bɛ bana n tulo bɛ dɔ la o bɛ k'a fɔ ko n ka mobili arajo kɔnɔ ko i bɛ haramu dun ka balo suhutu la k'i kɔnɔ fa ko ala de ye yafa masa ye ko alijinɛ tɛ maa ta ye ne karamɔgɔ dɔ de ye bon an bɛ taa min ko ala bɛ yafa
mais Abu Hanifa نعم نعم a ye saga sogo Abu Hanifa ta kun t'a dun الله أكبر fo a ka kalanden dɔw نعم tugura ko gundo la u ti saga sogo dun نعم don dɔ la نعم u nana saga sogo ye u karamɔgɔ bolo a bɛ ka k'a dun نعم kalandenw kabakoyara kosɛbɛ u y'a f'u yɛrɛ kɔnɔ sa anw tugura e la e kɔ ko i ti saga sogo dun an yɛrɛ y'a bila نعم e bɛ ka k'a dun a ma ɲɛ نعم a ka minnu bɛna a fɛ yen Naam. a jɛɲɔgɔn ninnu dɔ y'a ɲininka a ko Abu Hanifa ta nin ye mun ye نعم an y'a ye i ti saga sogo dun mais bi i nana dun نعم a ko i ma s'a fɔko la a ko i b'a fɔ de i kun bɛ saga sogo dun an y'a ye i y'a bila bi i seginna a ma الله أكبر بهارون نعم o ko ɔhɔ a ko dɔ de ka saga tununa yan نعم a fɔra a nana fɔ ne ye ko dɔ ka saga sonyɛna ne ye saga maralaw ɲininka n ko saga k'an ka san joli balo نعم u ko a ka ca la ko saga si cayalen نعم ko a bɛ dan san 6 san 7 نعم ko o la ale y'a kanu ka o san 7 kɛ نعم a kana saga sogo dun fiyewu siran kosɔn نعم saga min sonyɛna a kana na k'o sogo ye an ni ninnu bɛ taa jɔ siratu kelen na wali saga de sonyɛna e ma sonyɛ i ka maa ma sonyɛ k'a fɔ dɔrɔn a ne tɛ saga sogo dun n kana na bɛn ni saga in sonyɛni ye ala ɲɛ siran ɲɛ kama mɛ an ka wajulikɛla dɔw ko i bɛ wali nafolo namara i b'a dun ko ala bɛ yafa an ni ninnu bɛ ala kelen yɛrɛ la cɛ ko an tɛ silamɛ ye o dama don est ce que an bɛ ala kelen yɛrɛ la الله أكبر والله وين العلم kuma bɛ yen de a y'a cɛkɔrɔba in y'a fɔ a ko an tɛ silamɛ ye fiyewu a ko an tɛ silamɛ ye dama tɛ dɛ ko an ye silamɛya yɛrɛ malo ka ala kira ka taabolo dɔgɔya n'an jogo ye والله n'an jogo ye ala ka hakili ɲuman d'an ma na فمن اهتدى فلنفسه mɛ ala ko faman ihtada نعم kuranɛ nalen kɔ wajuli kɛlen kɔ ala ta fɔlen kɔ نعم ni maa min sɔnna ka sira ɲuman minɛ فلنفسه k'a b'a k'a yɛrɛ ye ومن ضل waman dɔlla ni maa min ye filibandiya sira minɛ فإنما يدل عليها i y'a k'i yɛrɛ de la o tɛ kɛnɛ kan وصدق mɛ ala y'a fɔ yɔrɔ dɔ la ko an ka kuma cɛnikɛlaw fɛ نعم ko sinon ko ni balawu nana اتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة ko a ti tɔɲɔnikɛla dama ta dɛ hali minnu ma tɔɲɔni kɛ a b'u ta o tuma na ala ko ni maa min kandala i kandali yɛrɛ n'i ma kanda ko i y'a k'i yɛrɛ la نعم bana juguw ma n'i minɛ jɛnɛya la i m'a k'i yɛrɛ la يا كير الأدري i mana minɛ sonyɛni na k'i ci k'i fa نعم i m'a k'i yɛrɛ la والله يا كير لا n ko ni balawu nana a bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ min m'a kɛ komi ala yɛrɛ y'o fɔ نعم sida ye maa caman fa u ma jɛnɛya kɛ fiyewu والله والله ما تفهم i ma cɛ taar'i yɛrɛ don kojugu la نعم ka na musow kɔntamine الله أكبر walima muso y'a cɛ janfa ka taa sida ta ka n'a bila so kɔnɔ kumana man ihtada فلنفسه ayiwa falinafsihi ni maa min ko n ti kanda dun fa aleha i y'a k'i yɛrɛ de la ala ka hakili ɲuman non a to n t'a to a bɛɛ bɛ e de kan والله aw k'a miiri silamɛya la bɛɛ n'i ye silamɛya woloma ka na نعم i tɛ se ka taabolo si ye diɲɛ na min nege b'i minɛ ka tɛmɛ a kan. كما والله عتيق mɛ tiɲɛ don f'i yɛrɛ ka jɔsɔnna kɛ ala ɲɛ kɔrɔ ala nin ye tiɲɛ ye koyi ne yɛrɛ de dɛsɛra نعم ايش jɔn bɛ dɛsɛ o sitanɛ bɛ se mɔgɔ la tuma dɔ la نعم
mais ni danga tɛ i bɛ segin kɔ foyi tɛ silamɛya la min ka ɲi kɔ na wama anta alayhim biwakil ala ye o wulibali fɔ kira ye dɛ ko wama anta alayhim biwakil wa muhamadu i bilalen tɛ i ka mɔgɔw contrôler jagoya la ni ne ala ko min ti kɛ kɔrɔ e m'a kɛ dɛ a ye taa amadu ka so lajɛ ta ni nin tigɛ ka k'a fɛ la an b'i bila o la an b'a fɔ i ka maa sɛgɛsɛgɛ an b'a fɔ i ka bere ta maa fɛ i bila kun to yen o tuma na nin ye wulibali kɔni ye wa ma anta alayhim biwakil ayiwa fɛnkɛ bɛ se ka nin wuli hadisa bɛ se ka nin wuli a ye bi mɔgɔw kan k'u fa bɛ se ka nin wuli a b'a janto nin na cɛkɔrɔba ka kuma don an ye diinɛ in malo an ma don a la wa an y'a malo fana k'a tɔgɔ tiɲɛ n'an yɛrɛ jogo ye ala k'a hakili ɲuman d'a ma ala ye n tigitigi ala de bɛ niw minɛ a sakuma waati la nka ni minza nka ni o ka waati ma dafa a ka o sunɔgɔ in na ala bɛ minɛni kɛ ni de la saya waati dafara min kan a bɛ tɔ kelen labila ka o kɔnɔ waati la musamman waati min bɛna n'o dɔɔnin don a ko ala dama na n'i y'i miiri nin dama na ngalen na ninnu bɛ ala ka kabako yiri la mɔgɔ bɛ yen yatafakkaruna mɔgɔ minnu bɛ miiri a ko di a ko i kana siga dɛ ala de bɛ niw minɛ n'a sakuma sera ni sa waati sera minɛbaa ye ala in de ye mais a ye yamaru di mɛlɛkɛ dɔ ma ko n bɛ e bila ni minɛ na ouais mais ni waati sera o bɛ na mais ni bɔli mɛlɛkɛ t'o ɲɛ dɔn o bɛ se tigi yɛrɛ de bolo na nka min sakuma ma se a ka o sunɔgɔ in na ala b'o to yen saya sera min ma a b'o ni bɔ a bɛ ni dɔ in bila a tigi la ye fo ka taa se waati ma min dɔnnen don o tuma na an b'a fɔ bamanankan la ko sunɔgɔ ye saya dɔgɔnin ye saya dɔgɔnin don dɛ o tuma na ni mɔgɔ sunɔgɔra dɔrɔn fɛn o fɛn bɛ senna bilen i t'a kalama fɛn o fɛn mɔgɔ mana sunɔgɔ ni ninakili tɛ fɛn bɛɛ bɛ sa i la fo tulo fila ɲɛnɛmaya bɛ to tulo fila dɔrɔn de la ala b'a fɔ ashabul kahfi ma ko a ye u tulo fila wa darabna ala azani aya bon o tulo fila a ma sen fɔ a ma bolo fɔ parce que adamaden fɛn bɛɛ bɛ sa i la n'i sunɔgɔra ninakili ani tulo fila olu de bɛ baara kɛ ni mɔgɔ sunɔgɔra ko sunɔgɔ ye sɛbɛ sɔrɔ foyi tɛ to i la bilen min b'a yɛrɛ kalama ko ni tulo tɛ ani ninakili parce que ni ma bɔ fɔlɔ فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا أيوة فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا أوبمنا أبي فكا مفيه أيو لاس نعوري أوبمنا مونا يتلو فلا فويا سان chama ما يتلو فلا درون دتا parce que يتلو فلا o drone de bitos nongoba tola min balolendo ana ninakili onge ni nana ni ye mankanba bɔ kuma o kuma tulo b'a ka baara kɛ a b'a fɔ sunɔgɔbatɔ ma wuli ko dɔ bɛ yen tulo t'i jɔ dɛ tulo t'i sa i ka sunɔgɔ la ɔ kumana ko o minnu filɛ nin ye min ka waati ma se a b'a f'u ka sira dɔw ma u bɛ segin ka na
ça fait mima don halibi naam oye ni min bi adamaden bi balo ni min ye naam ani nafasu Allahu akbar ruhu o ma se ka dɔn dɛ sɛgɛsɛgɛli b'o nɔfɛ hali bi naam mɔgɔ mana sunɔgɔ dɔrɔn o ko nin bi bɔ ka taa de a bɛ se ka bɔ yan ka taa yɔrɔ jan a ka ca la a bɛ tɛmɛ yɔrɔ caman fɛ ni min ko gɛlɛyara o bɛ kɛ sogo ye o bɛ to i kunkolo la mais bi kodɔnnaw y'a jira k'a fɔ sogo mana janya cogo o cogo a tɛ miniti bɔ a bɛ seconde de kɔnɔ sogo mana janya i b'a ye an taara nin dugu in na an tilala ka bɔ i kun o bɛ ban an taara fɔ c'est-à-dire i b'i si ka sogo mais e kɔni b'a fɔ ne sira sogo la k'a sɔrɔ i ti miniti kɛ sogo la non a bɛɛ bɛ seconde de kɔnɔ i ti miniti kɛ sogo la docteur dɔw y'o fɔ an ye a bɛ faamu wa bon mais n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i bɛ ala ka se yan kosɛbɛ ala ko bon ni sunɔgɔ kɛra minnu ka waati sera n b'olu ni minɛ k'u to sunɔgɔ la ruhu wa nafsi ruhu ni nafsi gɛlɛyaba bi yan yɔrɔ in na k'u fila yɛrɛ bɔ ɲɔgɔn na ruhu wa nafsi mais kuma kɛra a kan quoi mais a kuma ka ca kojugu ruhu ni nafsi nin fila adamaden bi balo ni ninnu de ruhu wa nafsi jumɛn de bi saya ɲɛnamaya ban bon bɛn kɛra kan o ye ruhu de mais ni ruhu bɔra fana nafsu t'a ka baara kɛ bilen bon o kumana sogo la sa ala ko ni min ka waati sera n b'o minɛ a bɛ fɔ k'a y'i da ka sunɔgɔ an nana lajɛ an y'a kunu ka dɛsɛ ale ta tɛ segin bilen o ala ko n b'o minɛ k'a da ale hali mawuta o kumana min kɔni ka waati sera an bɛ saya bolo k'an b'o ni minɛ o ti kunu bilen a bɛ fɔ k'a y'i da sisan k'a bɛ sunɔgɔ o kumana a ko mɛ ni min ka waati ma se wa yurusilu ukhra nka minnu ka waati ma se n b'o ɲɛnamaya segin o ka sunɔgɔ ban o bɛ kunu k'a kɔnɔ ka se waati ma ne yɛrɛ ala kɛn bɛ ka waati min jate minɛ a ka ko la i y'a dɔn nin yɔrɔ in fana ila ajalin musamma ka taa se waati ma min dɔnnen don ni ala fɛ o kumana waati dɔnni ala fɛ ani waati dansigili ala fɛ o ye fɛn fila de ye u tɛ kelen ye u tɛ kelen ye ko ko bɛna kɛ ala b'a bɛɛ dɔn mais adamaden ka baara o bɛ adamaden yɛrɛ bolo o de la dɔnnibaw silamɛya dɔnnibaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ kosɛbɛ siko la silamɛya dɔnnibaa dɔw y'a jira fɛn bɛ fara si kan yɛrɛ de o hadisa jɛlenw bɛ yen k'a fɔ si b'i janya sarakati ko a bɛ dɔ fara si kan o kisa yɛrɛ caman bɛ yen mais dɔw ani sinjitigiw k'o fana bɛ dɔ fara si kan mais hadisatigi caman nana minnu ma sɔn o ma olu ko tiɲɛ don kira ko a bɛ dɔ fara si kan ko mais ko tile jate ko tɛ ko barika de bɛ don si la olu ye hadisa in tafsiri ye ko barika de bɛ don si la ko mais ko fɛn ti fara si yɛrɛ kan ko si ye fɛn dadɔnnen ye ala fɛ bon mais min ma faamu fɛn dɔ dadɔnnen don ala fɛ a tigi bi dɔ fara a kan a bi dɔ bɔ a la non kɛ parce que n'a sɔrɔla ala ko i bi sa san kɛmɛ ala t'o fɔ dɛ ala b'a dɔn de i bɛna sa san kɛmɛ o ye dɔw ka yecogo ye quoi ala min si kɛ san kɛmɛ ye dɛ mais ala b'a dɔn de ko e bi sa san kɛmɛ mais ala ma san kɛmɛ se b'i kunna ala b'a dɔn de i yɛrɛ de bɛn'o ɲini n'i ka cɛsiri ye n'ale ala ka diɲɛ ye o ye dɔw ka yecogo ye dɔw ko non ɲɛ si tɛ si ko la ala ye min sigi n'o sera dɔrɔn i bɛ taa de mais ne kɔni bɛ min fɔ
ne t'a flashi sɔsɔ mais jando yɛrɛ la bi waati kɛ ah jando yɛrɛ la bi waati kɛ dɛ aha ayiwa ni jando yɛrɛ la kɔrɔ ko ka ɲi o tuma na a y'a jando a yɛrɛ la ah wulibali don dɛ a y'a jando a yɛrɛ la a ka siha dumuni parce que an ka recherche scientifique dɔ islamiya ale y'a fɔ ko adamaden bɛɛ bɛ se ka san 100 sɔrɔ ko mɔgɔ yɛrɛ dacogo la ko bɛɛ bɛ se ka san 100 sɔrɔ mais a ko a mago bɛ fɛn damadɔ de la a fɔlɔ a ka sɔrɔ i b'i ka dumunikɛta dɔn a ko hali i bɛ fini min don a ka sɔrɔ i b'i ka fini don ta dɔn n'a ka jamana ye nɛnɛ jamana de ye o minɛ cogo bɛ yen n'a ka jamana ye funteni jamana de ye o minɛ cogo bɛ yen gɔngɔ bɛ jamana minnu na comme Afrique yafan ninnu o minɛ cogo bɛ yen gɔngɔn ti wuli jamana min na o minɛ cogo bɛ yen farikolo yɛrɛ kan ka iriyadatu badaniya min kɛ lamaga min kɛ taama min kɛ boli min kɛ pour que ka wɔsi ni a bɛɛ n'a jamana de don a bɛɛ n'a jamana de don ko bɛɛ bɛ se ka san 100 balo bɛɛ bon mais a ye kow bɛ se ka na i bɛ se k'i janto i yɛrɛ la ka nin bɛɛ kɛ ala k'an kisi i bɛ bɔ dɔrɔn mototigi fɛrɛnda dɔ bɛna i fa fu bien mɔbili tigi hakili wulilen dɔ bɛna i fa fu bon o tuma na o ye latigɛ kɔnɔnaw de ye jɔn si se t'o la o ye latigɛ kɔnɔnaw ye mais a y'a janto a yɛrɛ la a y'a janto a yɛrɛ la a y'a ka santé kɔlɔsi si bɛ ala de bolo bɛɛ ko ten an bɛ taa o fɛ quoi nka mɔgɔ b'i janto i yɛrɛ la aha ala ko maa si tɛ siba sɔrɔ walima i si ka nagasi ka sa waati dɔ la ka sɔrɔ a ma janya ko o bɛɛ dɔnni b'ale ala bolo yan kuranɛ ko ten ko o dɔnni ka nɔgɔ ala ma kojugu dɔw bɛ si sɔrɔ dɔw bɛ sa joona mana si bɛ lamɔ dɛ k'i janto i yɛrɛ la a ka ca la n'i y'i janto i yɛrɛ la ala b'i sɔn i bɛ waati kɛ wulibali don dɛ mɔgɔ minnu y'a daminɛ ni alikɔli minw ye dulɔba minw ye mais an b'a caman dɔn u ma si sɔrɔ o u bɛɛ sara minnu ka baara kɛra sigɛrɛti ba minw ye ala ye minnu dɛmɛ kɔ a bɛɛ sara ka sɔrɔ u ma se yɔrɔ si walima u dɛsɛra bon o n'a kow bɛ yen mɔgɔ faga fɛnw bɛ yen quoi ni i m'i janto i yɛrɛ la n'ala ma far'i kan i t'atɔ don wulibali don dɛ ala k'an ta kɛ k'o ye awa ala ko nin min fɔlen filɛ aw ye nin n'a yɛrɛ ye sunɔgɔbaatɔ sulama ye ka tila k'a wulilen ye ka tila k'a ye dɔw tɛ wuli n'a y'a miiri nin bɛɛ ye ala ka kabako de ye mɔgɔw ye hakili bɛ mɔgɔ minnu na n'u bɛ miiri ko yala adamadenw ye minɛni kɛ wa ni ala ye n kɔfɛ bɔliw la wa ka soronɛlidonba sɔrɔ muhamadu a fɔ hali n'o soronɛlidonna ninnu n'olu tɛ se ka foyi ɲɛ hali u t'u yɛrɛ kalama yɛrɛ hakili yɛrɛ t'u la muhamadu y'a fɔ ko lahara soronɛlidenw bɛ ala de bolo a bɛɛ lajɛlen ko don ala ta don sabili 7 masaya la ani dugumakolo nin bɛɛ kɔfɛ ka na ala yɔrɔ la turja'una a bɛɛ bɛ segin o kumana kafiriw kɛn bɛ ka masa wɛrɛ sɔrɔ min bɛ se k'u soronɛli don ala ɲɛkɔrɔ lahara de wa
Muhammadu a f'u ye لو كانوا لا يملكون شيئا hali n'a sɔrɔla boli ninnu foyi mara t'u bolo u yɛrɛ maralen de ولا يعقلون wa hakili yɛrɛ t'u la jango k'a fɔ u bɛ taa so nin ye kabako ye قل لله الشفاعة جميعا a fɔ Muhammadu نعم a fɔ ko soronɛlido bɛɛ ye ala kelen de ta ye lahara له ملك السماوات a bɛ maa bila ala de maa min y'a ja نعم soronɛlido in bɛɛ ye ale ala ta de ye mɛ a bɛ maa bila ala maa min y'a ja نعم o tuma na i b'i janto nin yɔrɔ in na نعم kisi bɛ kɛ nin yɔrɔ damadɔ la yanni i ka sa نعم ni ala b'i fɛ نعم i ka jurumu ala yafa delilen kɔ i tuubilen kɔ نعم ni ala ma min yafa a b'o kɛ bana ye ka s'i ma نعم walima a k'o kɛ tɔɔrɔ i ka denbaya kɔnɔ walima a k'a kɛ sigara gɛlɛya ye نعم walima i n'a tɔ mana se yen a bi jɛ n'a ye alakira k'i soronɛli don sallallahu alaihi wasallam ale ala bi yafi ma ni soronɛli donna dɔrɔn ala bi sɔn alijinɛ de bɛ yen toujours don jahanɛmɛ na ka bɔ yen نعم ka n'i sigi k'a kɔnɔ dɛ i jija dɔrɔn kana don والله ما دون ينتهي kana don dɛ والله ka bɔ kɔni o t'anw ka kuranɛ kɔni kɔnɔ ala ko khalidina abadan ko n'i donna ko bɔli tɛ yen fiyewu ala de ko fiyewu fiyewu yɛrɛ fɔlen ye ala fɛ ka ban ni hadisa wɛrɛ nana ko jahanɛmɛden bi bɔ نعم nin ye kabako ye dɛ nka an ti maa sɔsɔ dɛ bɛɛ n'i ka faamu نعم ومن يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه يجب عليه ayi عذاب u b'o ɲɛfɔ u b'a fɔ k'o ye bolisɔnnaw ye k'o b'a ko bolisɔnnaw de don u ti sɔn ka o kɛ jurumutigi ye koyi silamɛ yɛrɛ y'u yɛrɛ bɔ a bɛɛ la o tafsiri la قل يا قوم اعملوا على makanatiku bolisɔnnaw ye quoi ayi a fa yɛrɛ bɛɛ u b'a bɛɛ kɛ bolisɔnnaw ye u ti selila k'a la o نكيدتا يخزيه له في سورة التحريم توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه كخزي تولوسرا o tɛ minnu kɛra limaniya jɔn ye أي تسعة تجانا كنا بليو ayi ko i bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ dɛ ko i tila ka bɔ o الله ودرا كلا لا لا كوتا يرى ala ko ten a ko mɔgɔ o mɔgɔ limaniyara ka da kira la k'o ti don jahanɛmɛ na o y'a fɔ dɛ k'o ti don i t'o sɔrɔ i ti malo i ti dɔgɔya n'i ti malo i ti dɔgɔya o kɔrɔ i ti don jahanɛmɛ de la n'o tɛ n'i donna jahanɛmɛ na ابن خزي o ye malo ni dɔgɔya da ye dɛ k'i susu yɛrɛ فقد أخزيته ومن أدخلته النار fakad akhzayta ni maa o maa donna tasuma na ala y'i malo a y'i dɔgɔya o ti mumuni sɔrɔ non ko silamɛ kɔni i bɛ waati kɛ jahanɛmɛ na i bɛ tila ka c'est à dire hadisaw de don a ye dugawu kɛ dɔrɔn i kana don والله له ملك السماوات والأرض na a ko dugumakolo kabakolo tigiya ni dugumakolo ala kelen ta don dɛ ثم إليه ترجعون wa a mɛn o mɛn a bɛɛ bi kelen kelen segin ale ala ma a mɛn o mɛn والله o de la ala ti kɔrɔtɔ n'i ye jurumuba kɛ e yɛrɛ bolo n ye ko dɔ kɛ ala la i y'a k'i yɛrɛ de la ala ma kɔrɔtɔ parce que anw de bi kɔrɔtɔ i kana n'an dan n'i y'anw neni k'an dɔgɔya n'i ye kojugu kɛ anw na anw bi kɔrɔtɔ de k'an ta sara والله i kana n'an dan mais ala bi dan wa أي i b'a sɔrɔ yen o والله u b'i siri dɛsɛlen والله o b'a ɲɛ koyi awoyi ala k'an ta kɛ ko ɲɛ mais mumini man ka siran lahara ɲɛ ay la yubaddalu qawlu ladayya wa ma ana ko ti yɛlɛmɛ ala fɛ dɛ mumini man ka siran lahara ɲɛ i bɛ sira ba tigɛli de ɲɛ an bɛ ala sɔrɔ cogo di saya ye نعم ka tɛmɛ saya in fɛ ka se ala ma kuma in bɛ de gɛlɛma ye o de silamɛ kan ka sira fɛn o fɛn ɲɛ o dama don n'o tɛ ni kɔni mana bɔ jɔrɔ tɛ yen tuguni parce que a bɛɛ fɔra o a bɛɛ fɔra a kun wɛrɛ bɛ yen tuguni ala m'i janfa a m'i nɛgɛ wa a ma foyi f'u ye i tɛ se ka min kɛ la yukallifu llahu ayiwa ala t'i nibila foyi la a tɛ se min na
ala y'a seko kɛ dɛ ala k'an bɔ si setanɛ na suma ile turu jawo na n y'a ye na ala ko i k'a dɔn a ko kuma min na ni ala tɔgɔ fɔra ka ala kelebaniya ni tawhidu ye o yɔrɔ la mɔgɔw dusukun bi hujini minnu ma da lahara do la nka n'u ka bɔli kɔfɔra o min bɛ ala duguma dun o yɔrɔ bɛ e b'u ye yastabshiru u bɛ nisɔndiya ko ni ala kelen ko fɔra k'a fɔ ma wɛrɛ tɛ yen ala kɔ ala de y'a bɛɛ ye n'o kɛra ko kafiri boli sɔnnaw ko o yɔrɔ bɛɛ u sɔn bi ja u ti bɛɛ u ma fiyɛ ko jɔnniw don minnu dalen tɛ lahara yɛrɛ la minnu ma da lahara la o yɔrɔ bɛɛ u sɔn bi ja o tuma na nin bolibatola ninnu i b'a dɔn o de y'anw ka bolibatola ye sisan parce que olu ti li yuqarribuna ila Allahi zulfa o t'olu da dɛ bali olu ma da lahara yɛrɛ de la a ye bolibatola ninnu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na sa ninnu ma da lahara yɛrɛ la jango ko u bɛ da ala ka kelebaniya la na nka fɛn minnu bɛ ala yɛrɛ duguma n'o ye ala ka dalew ye yirikuru ninnu ni farakuru o yɔrɔ bɛɛ u bɛ nisɔndiya n'u ka boliw tamina yɔrɔ yɔrɔ u bɛ nisɔndiya nka ni ala kelen ko fɔra ni tawhidu ye o b'u dekun kosɛbɛ na Muhamadu a fɔ Muhamadu a fɔ yaa maɲi fatira samawati e min ye kabakolo 7 da ani dugumakolo 7 alimal ghaibi e ala de bɛ gundo dɔn wa shahadati ani fɛn min bɛ kɛnɛ kan anta ala tahkumu de bɛna kiiri tigɛ baina ibadika i ka jɔn ni ɲɔgɔn cɛ fima bɛna fɛn kiiri tigɛ kanu adamadenw kɛra o fɛn min na yakhtalifuna n'u bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ k'a fɔ diinɛ ko tɛ tiɲɛ lahara ko tɛ tiɲɛ kiraw ma ci ko e k'a fɔ ko ala e min ye kabakolo da ka dugukolo da e de ye masa ye sa min bɛ gundo dɔn ani kɛnɛkan ko nka i bɛna taa kiiri tigɛ i ka jɔn ni ɲɔgɔn cɛ fɛn na u ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na k'a ka nin fɔ kafiru ye nin dɔw bɛ na n'u ma sɔn kiiri tigɛ dɔw bɛ na hasirati wa nadama a kuma ka ca dɛ na ولو أن للذين ظلموا a ko hali n'a sɔrɔla mɔgɔ minnu ye tɔɲɔni kɛ k'a b'u bolo ما في الأرض جميعا ka dugumakolo yɛrɛ bɛɛ k'u ta ye ومثله معه o ɲɔgɔnna wɛrɛ ka fara kan ka di u ma لافتدوا walahi u n'u yɛrɛ ɲini n'o ye به n'o nafoloba in ye من سوء العذاب lahara ɲanga taa gɛlɛya kojugu fɛ يوم القيامة jɔ ka wuli do وبدا لهم bangeni kɛr'u ye من الله ka bɔ ala la ما لم يكونوا يحتسبون u kun tɛ min miiri u ti taasi n'a ye k'u y'o ye o don dɛ a ko di قل اللهم فاطر السماوات والأرض qulillahumma Muhamadu a fɔ ala ni ala in فاطر السماوات والأرض ale de ye kabakolo inventé k'a bɔ a yɛrɛ la نعم ka kabakolo dilan k'a bɔ a yɛrɛ la ka dugumakolo dilan عالم الغيب والشهادة wa o ala in de bi jɔn ka gundo bɛɛ dɔn نعم i ye min kɛ dugutigilamama fɛ i y'i dogo ka min kɛ maa si tɛ yen ani i ye min kɛ tile fɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛna نعم ko ale ala ɲɛ bɛ gundow la wa ɲɛ bɛ bangenew fana na أنت تحكم بين عبادك wa e ala de bɛna taa kiiri tigɛ i ka jɔn ni ɲɔgɔn cɛ فيما كانوا فيه يختلفون u bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ min na نعم nin ko e de ye wari ta Naam. e ko i m'a ta a ko e ye nin kɛ i ko i m'a kɛ نعم
kira ko ale kira ya cira kana ni ala kele bandiya ko e galo ye a fɔra boli tɛ tiɲɛ ye ko ye galo ye o kumana a bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ fɛn min na dugukolo kan yan ko a kiiri bɛ taa tigɛ lahara ni politiki ta ye tiɲɛ ye a bɛna tiɲɛ ye n'a ta tɛ tiɲɛ ye a bɛna tiɲɛ ye min ko n ka wari taara ko e don e ko e tɛ ni e y'a ta e m'a ta lahara nin bɛɛ bɛna da kɛnɛ kelen kan ko ala bɛna kiiri tigɛ a ka jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ u ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na u ma bɛn min ka ɲɔgɔn fɛ mana kuma bɛ boli ni diinɛ de kan mɛ siyaku b'a bɛɛ ta na a ko o don lahara gɛlɛya mɔgɔ minnu kɛra tɔɲɔnikɛla ye yan walimuso ɲininaw walinafolo deturunɛnaw hasidiw dabalijugukɛlaw ko olu minnu ye tɔɲɔli kɛ diɲɛ na yan ko lahara don n'i ye dugumakolo ɲɔna a hɛrɛ a sanu a wari a nafolo bɛɛ k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ fara a kan k'a di walejugukɛla ninnu ma walima bolisɔnnaw ma walima kafiriw ma walima mɔgɔ tɔɲɔnaw ma ka diɲɛ nafolo ka tila k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ fara a kan k'a di u ma ko walayi u b'a fɔ u jɛn'a kɔ ko ala k'a minɛ k'u bila diɲɛ bɛɛ kɛ nafolo ye o t'a ɲɛ dɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛ fara a kan mɔgɔ minnu ye tɔɲɔli kɛ diɲɛ na yan ko n'i y'a di u ma lahara u b'a segin ala ma ko n bɔ ɲanga t'a la awi jɔn ka se bi ban koyi se n bɛ segin a tigi ma se bɛɛ bi ban a bɛ laban setigi bolo ɲan wala ka sɔrɔ a bɛɛ ma d'i ma mɛ lahara a bɛ gɛlɛya dɛ ala de ko ten ko ɲangata bɛ se degere dɔ la n'i ye diɲɛ bɛɛ sanu fara ɲɔgɔn kan n'a wari diɲɛ nɛɛma bɛɛ dugukolo nɛɛma bɛɛ k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ fara a kan k'a di tɔɲɔlikɛla ma walima kafiri ma ko a b'a segin ala ma ko a bɛ ɲangata min na ko a ka bɔ o la dɔrɔn o kɔrɔ n kana foyi mara dɔrɔmɛ kelen t'a fɛ a y'a bɛɛ minɛ a kan bila hayihat o y'i dan ka ban o y'i dan ala kana an s'a ma u bɛna fɛn dɔn ala la o don u kun tɛ min dɔn fɛn bɛna bange u ye ala ka se la ani ala ka fanga na u kun sigi tɛ ni min ye ɲɔnkɛ u kun ma sigi ni min ye ala b'a jira u la dɛ وبدا لهم سيئات ما fɛn juguman bɛna jigin o bɛna jigin u ka sa كسبوا u ye walejugu min baara وهاق بهم ما jigini bɛna k'u ka fɛn na o كانوا kun kɛra به n'o kuranɛ ye yasazewuna u mɔkɛra i y'a faamu sisan dɛ وبدا لهم سيئات ما كسبوا o tuma na u ye walejugu minnu kɛ o juguman bɛɛ bɛna da u ɲɛ kɔrɔ kɛnɛjala kan i ye walinafolo min détourné i ye janfa min kɛ i ye jɛnɛya min kɛ i ye kumajugu min fɔ i ye dabalijugu min kɛ i ye zɔnu suyi min kɛ jigiya jugu maa wɛrɛ la ani ka kafiriya o kumana a bɛɛ bɛna o juguman bɛɛ bɛna da i ɲɛ kɔrɔ i ye fɛn min kɛ o t'a bannen ye dɛ wa haqa bihim u y'u mɔkɛ fɛn min na o b'u sɔrɔ dɛ u y'u mɔkɛ fɛn min na k'a fɔ lahara ko y'anw ma da la janɛmɛ ko y'anw ma da la anw ma da kuranɛ na anw ma da mamadu ka kiraya la walima an yɛrɛ selilaw selila silamɛw nin t'a tiɲɛ sa n'an ka nin jɛnɛya in kɛ nin tɛ foyi tiɲɛ n'an ka walinafolo détourné ka bila selilaw jala ka gɛlɛ ala la hali kafiri dɔw ye sonbaw namarakɛlaw janfankɛlaw o bɛ selilaw la fo k'u tɛ fin mais ala t'i fa fo i k'a ye yan janfa bɛɛ y'o ye
janfa bɛɛ ala t'i fa f'i k'a ye yan i bɛ tila ka taa ye wallahi mana ala bɛna fɛn kɛ k'u sɔrɔ fɛn bɛna jigin u kan ma kɛ n'u bɛ hiya sa sewon o tun b'u mɔkɛ bɔ ɲangata min na ko a ma da lahara ɲangata ko la an y'a ye dɔw ye mɔgɔw faga yan olu bɛ hɛrɛ la yan dɔw ye walinafolo dun yan olu bɛ hɛrɛ la yan anw dalen tɛ lahara ɲangata ko la o tuma na ko lahara ɲangata b'u sɔrɔ dɛ wa haka bihim ma kanu bihi yasazun o y'u mɔkɛli min kɛ ɲangata ko la a tɛ taa k'u to ɲangata b'u sɔrɔ وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا adamaden ala ye nin de fɔ dɛ adamaden i ye baara o baara kɛ ale b'a ka se yiri la n'o de min bɛ yafa o bɛ yafa nka k'a y'a bɛɛ kɛ sɛbɛn ɲɛ k'a don i kan kɔrɔ lahara don n'i wulila ka ban i b'a lajɛ a yɛrɛ kelen don i ɲɛ kɔrɔ i yɛrɛ b'a fɔ n y'a kɛ a ye fili t'a la i yɛrɛ b'a fɔ n y'a kɛ o n y'a kɛ o la ala bɛ yafa min ma ala bɛ yafa o ma ala tɛ yafa min ma a b'i minɛ o la ala kana an minɛ nka n dara jahanama kɔni kɔnɔ ka bɔ anw ka faamu cogo la anw dɔw ka dɛ i kana don فإذا مس الإنسان ضر ni tɔɔrɔ ye adamaden fitiri wale sɔrɔ دعانا ala ko k'u b'ale sɛbɛ kɔrɔ wele ثم segisa إذا خولناه نعمة ni ne ala y'a bɔ tɔɔrɔ in na k'a bila hɛrɛ la منا ka bɔ ne yɛrɛ ala yɔrɔ i bɛ adamaden mankan mɛn إنما i k'a dɔn nin ko min filɛ nin ne ye nin sɔrɔ de ala ilimin ala tɔgɔ dɔ de bɛ n bolo بل o tɛ tiɲɛ ye dɛ هي فتنة fitiri waleya ye balawu yɛrɛ de ye ولكن أكثرهم nka i k'a dɔn fitiri wale caman bɛ yen la yalamu u t'a ɲɛ dɔn فإذا مس الإنسان ضر a ko adamaden bɛ nin cogo de la ni tɔɔrɔ y'a sɔrɔ banajugu dɔ y'a sɔrɔ sisan ko a yɛrɛ siranna n'o kɛra دعانا a ti maa kɔrɔ fɔ bilen n'o kɛra نعم i bɛ taa muɲunenin sɔrɔ a yɛrɛ kan والله a ye n ka seli tapi bila dɛ ادرس seli tapi bi bila a bɛ t'i sigi o kan kɔlɔsini b'a bolo a kamana gannen don parce que a yɛrɛ t'a dɔn bana in bɛna kɛ cogo min na ayiwa ou bien tɔɔrɔ y'a ka mɔgɔ dɔ sɔrɔ ou bien a siranna fɛn dɔ natɔ ɲɛ ala ko n'o kɔni kɛra دعانا a bɛ ne wele dɛrɛ a b'i ne ala wele o ye weleli da ye ثم إذا خولناه نعمة منا nka ni n sɔnna ka o yɛlɛmɛ نعم ka o bana in kɛnɛya n'a kɛra gejegeje walima n ye tɔɔrɔ in wuli ka bɔ a ka tɔɔrɔ in mun sɔrɔ bilen نعم walima u bɛ kurun kɔnɔ jikuru wulila kurun bɛna tunu u ye ala wele نعم walima mɔbili bɛna ben bɛɛ ko ala نعم ko o tumana ni tɔɔrɔ in wulila dun قال إنما أوتيته على علم a b'a fɔ ne ka dɔnni tɛ nin ko kun tɛ nɔgɔya dɛ kojugu a ye ala tɔgɔ min di yan nin ye nin n y'a sama dɔrɔn yanni dugu ka jɛ nin yɔrɔ ninnu ka gɛlɛn quoi diinɛ silamɛya la a ka gɛlɛn mais a ka nɔgɔn fana sababu bɛ yen n'i ɲinɛna sababu fana ko i bɛ kɛ fitiri wale mais musabibu bɛ yen n'i ɲinɛna musabibu kan i bɛ kɛ kafiri ye tiɲɛ don e ka jinɛ kunkolodimi y'i tɔɔrɔ kosɛbɛ ko kunnafɛn b'a la i nana ne ye atali kurusi sɛbɛn walima lakad jaakum sɛbɛn walima kul a'uzu birabbil nasi birabbil falaki nin bɛɛ bɛ jinɛ kunkolodimi kunnafɛn kɛ ne y'o dɔ labɛn k'o sɛbɛn d'i ma i y'o don i kun na kabini a kɔni don na
i ka kunnafɛn ma wuli bilen tiɲɛ don e bɛ mun fɔ sisan fɔcogo ɲuman na ni ala ye karamɔgɔkɛ ka sɛbɛn in ye ne nafa n'o tɛ sɛbɛn in de y'i nafa koyi ni ala ye wulibali don k'a sɔrɔ i mana i kun tɛ lafiya o don o don i bɛ serika bin na mɛ ayatul kursi donn'i kun na i y'i yɛrɛ sɔrɔ o tuma na ni ala ye cɛ ka nin sɛbɛn in ye ne nafa bon et puis a ti fɔ da la dɛ ŋaniya de b'a d'i ma ne ka bana nin docteur in de y'a furakɛ tuma na hali ni maa wɛrɛ nan'i fɛ i b'a fɔ taa nin dɔgɔtɔrɔ in fɛ i ma ye a bana in kun bɛ ne na nin de y'a furakɛ mɛ o b'a sɔrɔ e mɔmini dusukun na ni ala ka diɲɛ de ye a sera ka kɛ hali ni m'a lafuzu fɔ i da la mɛ a b'e dusukun na kaban dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ bi sa o tuma na dɔgɔtɔrɔ i mana a ye ne kɛnɛya ne ka diinɛ ko a ye n kɛnɛya ni n ka ala ka diɲɛ de ye o ti fɔ da yɛrɛ la dusukun b'o di silamɛ ma mɛ ala ka mɛn mɔgɔ fitiri walew de ma yan i n'a fɔ karuna ɲɔgɔnnaw nafolo cayara kojugu a fɔra k'a jaga bɔ a sera dɔrɔn a ko ne ma n ta sɔrɔ ala ma ne ta di a ko ye a ko ne ye n ta sɔrɔ n ka dɔnni de la ne ye kimiyaw de baara ka kɛ waritigi ye mana ne ta tɛ se ka kɛ o cogo la dɛ mɛ c'est à dire waritigi yɛrɛ de hinɛ k'an ka mɔgɔ minɛ waritigi hinɛ k'an ka mɔgɔ minɛ dɛ khasatan ni min m'a ka wari ta sira dɔn n'i ye wari sɔrɔ i b'i sigi a kunna de k'a mara walahi i t'i fɛ a ka ban i bɛ fɛ dɔ de ka fara a kan mɛ don o don dɔ bɛ fara a kan don o don dɔ bɛ bɔ i si la e bɛ ka walifɛn de mara c'est pas pour toi non i ta tɛ o e bɛ ka walifɛn dɔ de mara yan'a tigiw k'a sɔrɔ mɛ Adamu an bɛ to yan o tuma na n'e ko don o don n b'a fara a kan a ti bɔ a la e bɛ k'a mara dɔ de ne bɛ se ka n yɛrɛ damu min kɛ waritigi tɛ se k'a kɛ a tɛ se ale tɛ sɔn o parce que a b'a fɔ n'a kɛra a bɛ bin bon mɛ ne kɔni na n damu mɛ ale ka damu dan dɔ b'a la ko ni n tɛmɛna nin kan n bɛ bin o tuma na n b'a fara ɲɔgɔn kan fada bɛ se ka dumuni min kɛ waritigi dɔw tɛ se k'a kɛ dɛ a dɔw kɔni kana se k'o la fiyewu ka ne i n'i ka fantanya filɛ i bɛ se ka min dun waritigi dɔw tɛ se k'a dun dɛ wulibali don u tila ka sa fu a tigiw b'a ta hinɛtɔ ko don ala ka hakili ɲuman d'a ma o tuma na ni ala ye tɔɔrɔ ala de bɛ ka nin fɔ adamaden ma mɛ adamaden jumɛn ko don fitiri wale n'i ma ala ka ɲuman dɔn i man kɛnɛ dɔgɔtɔrɔ y'i furakɛ i kɛnɛyara mɛ k'i to dɔgɔtɔrɔ ka furakɛli la i tun bɛ ka ala wele o tuma na ala sɔnna k'i kɛnɛya i b'a fɔ nin ye ala nɔ ye nka dɔgɔtɔrɔ y'a sababu a bɛ faamu na bal hiya fitnatun a ka nin kuma in ye fitinɛ kuma de ye koyi walakinna aktharahum la ya'lamun nka caman t'a dɔn dɛ k'a fɔ ko n y'a sɔrɔ ni n ka kodɔn ye ko nin ye fitinɛ kuma ye dɛ hiya fitnatun nin ye fitinɛ kuma de y'a da i ka dɔnni bɛ ala ta de kɔnɔ na tiɲɛ yɛrɛ don قالها الذين mɔgɔw ye nin kuma fɔ من قبلهم ka kɔn nin kafiri ninnu ɲɛ فما أغنى عنهم fɛn ma se k'u bali كانوا o kun kɛra يكذبون u kun bɔ walejugu min kɛ o ma se k'u bali ɲanga taama فأصابهم سيئات ما fɛn tɔɔrɔ y'u sɔrɔ كسبوا u y'o min baara والذين a ko mɔgɔ minnu sa ظلموا n'olu ye tɔɲɔni kɛ من هؤلاء kabini kuresika ninnu na سيصيبهم سيئات ما fɛn tɔɔrɔ bɛ n'u sɔrɔ u كسبوا y'o baara jugu min kɛ وما هم
wa quraishu make bimu'jizin ku bi ala dese no utseka ala dese de abudi awalam ya'lamu ako adamadu ma donwa anna Allah ka foko ala tigi yabsutu rizqa ala be garsige bade di liman mogoma yasha ni mamiya alaja wa yaqdiru abido tagelaya inna fi zalika abeni mbara ina alafe la ngalena ayatin nimbe dalude liqaumin mokoye yu'minuna mu'minuye قد قالها الذين من قبلهم كافري تمنو يني فوق مغومو فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون أبو بارا جغمنا أما سيكا فوي نفوي فأصابهم سيئات ما كسبوا ويولي جغمنا أطارو يسرو دي أمو داون والله والذين ظلموا akunga mɔgɔ minnu fana kɛra tɔɲɔnikɛlaw ye min haulai kabini kureshi ka ninnu na sayusibuhum sayyi'atu ma kasabu kana siga dɛ a ye tɔɔrɔ ye fɔlɔ mɔgɔw sɔrɔ cogo min na u yɛrɛ ka baara jugu sara bin'u sɔrɔ ten wa ma hum bimu'jizin wa ninnu u tɛ se ka ala dɛsɛ foyi la u tɛ ala dan kuwa u tɛ ala dan dɛ awalam ya'lamu anna Allah yabsutu rizqa liman yasha o kumana u m'a dɔn wa ala ye masade ye a bɛ garisɛgɛ yiriwa maa ye min y'a ja silamɛ ni kafiri t'a la ala garisɛgɛ ko la ala mago tɛ silamɛ ko la ala mago tɛ kafiri ko la ala mago bɛ min na dɔrɔn n bɛ nin ta caya bɛ lajarabi don n bɛ nin ta dɔgɔya lajarabi don ala b'an jarabi nin de ye tuma dɔw la a bɛ hɛrɛ yɛrɛ k'i ye mais tuma dɔw la e ye mɔgɔ kelen min ye hɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya bɛ tila k'i sɔrɔ mais a bɛɛ ye ka jɔn jarabi k'a lajɛ a bɛna kɛ cogo di ala y'o de fɔ n bɛna aw lajarabi ni hɛrɛ ni tɔɔrɔ ye a bɛna hɛrɛ dɔ ye a ɲɛ bɛna da tɔɔrɔ dɔ kan fitina tali k'a kɛ ka aw lajarabi k'aw lajɛ a bɛna kɛ cogo di mana ayiwa asa a yɛrɛ y'o ɲɔgɔn n'i ye kelen ye k'a fɔ e bɛ dɔ dɔn a la mɔriw b'a kɛ yabsutu rizqa liman yasha u b'a sɛbɛn ka dugalen kelen o jɔnɔ dugalen ni mɔgɔ min bɛ dugalen dɔn fɛn bilenmanin dɔ bɛ jigin dugalen fɛ tan anw seko ko an jɔnɔ yɔrɔ dɔw la u b'o bɔ ka o susu k'a da tile la hali o yɛrɛ jala u ko k'o bɛ garisɛgɛ fɔni ni siri y'i sɔrɔ ka dɔɔnin kɛ ji la k'i ko jango n'i y'a fara nin aya in kan est ce que خذ ألفا وقل ألفا ليه نقول على تقول دايو ديو وقل ألفا على تقول دايو ديو خذ حرفا وقل ألفا أو ni harfo ni aya min dirima walma ni ala tɔgɔ dirima n'a fɔra sa el hayyu y'a dɔn o ye kuma fila dama de harfu fila hawu ani yawu el hayyu o kumana hayyu ko khuzu harfan i bɛ hata i b'o wurudi siɲɛ ba kelen i bɛ yata i b'o wurudi siɲɛ ba kelen bon i tɛ se k'a bɛɛ kelen kelen kɛ i b'a fɔ hayyu o kumana harfu fila don siɲɛ ba fila nka ni mɔriw b'a de wa ko siɲɛ 130 non ko i b'a saba kan tɔgɔ min b'i bolo dɔrɔn ko i k'a harifu jate n y'a sɔrɔla aya in ye harifu 10 ye ko i k'a wurudi siɲɛ 1000 karamɔgɔkɛ mana d'i ma 1700 o k'o tɛ dɛ harifu kelen o kelen n'a ye harifu 10 ye wa ala tɔgɔ in bɛ wurudi siɲɛ 1000 ko o de ye ɲasa dana ye khuz harfan wa qul alfan a faamuna dɛ mɔriya ti ɲɛ wurudi kɔ ka ala sɛbɛkɔrɔ wele kɔ mais min b'a teliya i yɛrɛ dusukun ani jogo non a y'a janto na ala wele la ala wele sɛbɛ min ka teli i yɛrɛ jogo ani hinɛ a fɔni sereya k'i jaabi Shafi
Shafi de la kana Imam Maliki fe o y'a sɔrɔ a kamalen nama don a donna Imam Maliki fe yen ka sigi Imam Maliki ye kuma damadɔ sara a la a y'o jaabi a wulila ko a bɛ taa Imam Maliki y'a wele a ko n den n bɛna fɛn dɔ fɔ i b'i hakili to a la a ko ɲɛ b'a la ne ɲɛ b'a la Ala kɛn bɛ ka nɔɔrɔ dɔ bila i dusukun na sini e ka kan ka silamɛw nafa n'a ye kana nɔɔrɔ in dukan ni jurumu ye Imam Maliki ye nin de fɔ a ma bɔ a kɔnɔ fo ka taa sa a ye baara kɛ ni Imam Maliki ka nin kuma in de ye Ala y'a s'a se yɔrɔ la Shafi Imam Maliki ye nin de fɔ a ye a ko n den ɲɛ bɛ Ala la ne ɲɛ bɛ Ala la a ye fɛn dɔ bila i dusukun na nɔɔrɔ la i bɛna silamɛw nafa n'a ye sini kana nɔɔrɔ in faga n'i jogo ye kana jurumu kɛ a nɔ jurumu bɛ mago sa a non a b'a janto la dɛ n'a fɔra jurumu dɔrɔn bɛɛ hakili bɛ taa jɛnɛya fɛ jɛnɛya dama tɛ jurumu ye dɛ mɔgɔ tɔɲɔ bɛ yen mɔgɔ tɔɲɔ bɛ yen ayiwa ayiwa a banna a karamɔgɔ dɔ bɛ yen Shafiu don a karamɔgɔ dɔ bɛ yen ko Waki Shafiu ko ale y'a ka ko ɲɛfɔ Waki ye ko n'a a ko a bɛ fɛn durusi cogo o cogo ko a ti don sisan ko Waki ko a ma ko a ka jurumu bila ko dɔnni ye Ala ka nɔɔrɔ de ko a ti don jurumutɔ dusukun na Ala dɔn de ko don Ala dɔn Ala ka nɔɔrɔ de don a ti don dusukun si la fɔ min kalasiyalen don mais Shafiu ko ale miirila Imam Maliki y'ale ladi ale ma tiɲɛni kɛ abada mais ale bɛna nin fɔ a karamɔgɔ Waki ye o fana bɛ nin fɔ ale ye ale ma tiɲɛni kɛ abada mais a ko tiɲɛ na ko ale hakili jiginna na don dɔ la a bɛ Bagdadi siraba kan ko a ye walimuso dɔ langolo ye mais a ye cogo fɛ a diyara ale y'a tɔ filɛ ka se ka a bugunatigɛ quoi ko walahi ale hakili bɛ nin kuma in na ko nin de y'ale hakili koya nin bɛɛ kɔfɛ mais la ilaha illallah a kana sɔn k'a nɛgɛ dɛ nkalon don bilahi maa si kana o nɛgɛ yafa masa ye Ala ye o Ala kelen ye jahanɛmɛ b'ale de bolo shadidul iqab ghafurur rahim shadidul iqab Ala bɛ hinɛ a bɛ makari nka n'Ala ko a bɛ tasuma da i kan o ka jugu dɛ shadidul iqab a kana tɔɲɔli kɛ a kana tɔɲɔli kɛ a kana tɔɲɔli kɛ diinɛ ye jogo de ye n'a tiɲɛna dɔrɔn diinɛ tiɲɛna wa n'a tiɲɛn'i i bolo i yɛrɛ b'i dɔgɔya maa min y'i dɔn i tɛ bonya o bolo maa min y'i dɔn i tɛ bonya o bolo mais n'i kɛra ɲumankɛla ye hali n'i y'a kɛ buteli kɔnɔ Ala b'a bange don dɔ la ɲumankɛla sara tɛ tiɲɛ Ala fɛ dɛ mɔriya a ka teli i bolo i janto i jogo la tiɲɛ don dɛ i janto i jogo la naam inna fi zalika la ayatin liqaumin yu'minun ayiwa Ala ko a bɛ nin na dɛ ka dɔ garisɛgɛ bonya ka dɔ ta dɔgɔya ko nin bɛɛ ye dalilu de ye ni maa min bɛ miiri i bɛ Ala ye dɔw ye jagokɛ daminɛ kabini e ma na diɲɛ na yan u bɛ jago la u ka jagominɛnw b'u kunna dugu ni dugu e nana bange o kɔnɔ hali bi olu bɛ wotoro ni faliw kan
e nana baara daminɛ dɔrɔn ka wari sɔrɔ ka mɔbiliw san naam e ko mais ninnu ti jago ɲɛdɔn wallahi o fatire be u bɛ jago ɲɛdɔn a diyara ala ye que e de kɛ ta mais sini ma se dɛ attention e min bɛ jago ɲɛdɔn attention sini ma se na sadaqallahu alazim